Thank you.
l'an 2000 à commencer fort Bimango Pascal. Il a plein d'euros, ni Pascal trop fort. Mais il y a cassé des bengas ou à qui les abandonnés. Tout va pour votre la nous faisons ni laïdu que flaya flana tara o bro kanto bole se bula o kara baya bala dara ni a fi furaba ala ye ne wije kana bole se bula nana sɔrɔ furaba sara ala nondo ma jigi mɔgɔ la parce que ni ala ye bɔ flami bɔ o ka wa kelen fana filɛ nin ye o wa fila se wa o minɛ o layidu m'o la ti bɛ fɔlɔ an ka tɛmɛ n'a tɔ ye
Quelle est demande que ça va nous payer une bataille de déploiement de l'eau. Nous sommes allés à faire un mansa de notre parce que j'ai pensé. Madame a fait mansa de notre comme on a gagné, Boris a pour la Silva à notre machine à ma terre et de l'eau. Moi, des fois, nous devons la nier, mais sous clinique, les cliniques qu'on ne marche pas, tu les dis que non, non, fait. À que cette chose va me donner un cameroun qu'on a d'abord. C'est vrai que le long, la cassera pour le bloc, il m'a dit que Morgan Frontier l'enfant. Ni saya doma se saya teke o proba to be alibi chefla to la surasi de do asra le ben yoro kankuna ale de mo bla kata de ni utara ne so for Mauritanie ko ko ngoro France le ndo mezenge ne suna sanfe daso ndiko asro we ni no manye Mablam rolo mo don kama surasu na kani donne chukoro zegene sun koro ku segala tien pangoro menda kono nda segle ndo sega kuma ala illa fi adami ndine mo kera nyengene ke bla ni nyengene ke akira surasu ko una uli tani fle o ni kise Mobli ka foko abina kere ka okota e ka bika yeleme fo ka tan se shen saba mane o kono to ke sowa buguni fragrance muto gal ne bila accident na dinga min kono mo taraf le ka fo mo se ka bin kono ka fo mais bora ma fait 35 km ka bol moto la kana se fo boni de troso dans te fo in kalama ni saya do mo sa tike mais kele nin kambi me ben kele fo amena tamala nyom no fe fembe an ka toni kono wene ta kane ka nyemo da ka nyemo ba sigile fe ko karim Karim ni Ousmane Sanogo ani kileno ngu fo bisuina ka nyinu fe ton fana to be da bisuina ton ko be ko duduma parce que bébé ton ni kono mais souvent me fenkele fiye yi nyogonte ha ini ne nyom dans 95 sogo o doya so marke ibi tagama de duguni dugu mo bi ta katigila ha o doni bi jo kanyane me fenkele me mu yenda na ni ngongon tatige iro ko ka ta saya se manti jamba pana usra la ini Ousmane ka jefe kabini ache kana na ma be nyom fe kan chama fare ni Ousmane dalale même mini ala be ni Ousmane aka me nyomulo on na do ko sai na kana on plede au plaka nyomuna na o fly nyomuna ma ko on fana be on be dala ma wala mais souvent kuma lawdu mi tayye fula kabina nyom no 95 ko bi ma lawdu tayye bi ala ni kleno ni Ousmane lu barka ko so souvent me sibiri la bi ibe sinim blanye kantenem blanye Arabado soba mika sodo bayaba ka mobili kono kana ni marfa daya la ne nonte angata
Thank you.